Today
ni kele non kasi non ena le jina ko do le kama jina ko ya ke jina ko ni ta ko non no le ma la jina tigi bela non ale de ya yira na ko boka dinde ya da barka jina magale sita barka jina au fe mama kama barka ko do jina au fe mana suguru ba le ke chambe jina tigi manja muso bele nya do jina be kife ah ba ke jina non ke wantan do pesando ki yere ko bi bo jilo ko jina ida non mo wi ka sebe non e mo mi bele do ma jina be ko dawo non jina da to ma jina fe kira non jina da sa ko le se ku fe sa ko le non e jina de mi na muso ko de lo fo soro no non atrakro male mo radio de la ka ci president do non e jo so la tele bona tele de bona na mo ra la si na ni do ka ma de kilo ka kunya ko ya kare ya de ni musa di ni jina ti fe do ka de mi ni si mo la ka bo wa so nye ka ka de do ka de do bra non ta ba fo bra ko mo be ka to ma sini non na tu ka ni na so do ni la ako ko musa ko ni ma pese mi sa ka no no kini do ni ke ku be na bebe wo so ri abarika sero kan ye wulo so ko ma da ke million tan fa seva ko musa ni ni concert lo wala mi jabi ni lo wala ko mola non libre ville ni na re ne ta kala ta kala asaw ko jone palma ke ta boyandi maru ko ki ke dru densa non ko ni kila kara ki fe ne lo alo ayes avec densa kamara nam Musa bade ka jina duru la da se awa andi wala ni segubate maru ko ale ni bi bora la kare kono dron i ko an kɔni fɔ ko jina duru k'ale bɛ jina jansa wa tan k'a di ma hali ni tɛ se ko fo ka diɲɛ wuli lasiro ba tan filɛ ko ko bile y'an kɔni bara kɔnɔ ko ka wa tan ni ne yɛrɛ musa kuyate masa kelen muso j'a la ko ne fana tɔgɔma lɛ ni mɔgɔ min y'a jina ko tiɲɛ ko n'i y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ ko tɛ mɔgɔ kɔnɔ dɔ jugu i b'a sɔrɔ o tɛ janfanci ne yɛrɛ fa sunna man ni hadamaden ko n'a fɔra ko jinɛ taamasiyɛn b'i fɛ a fɔlɔfɔlɔ min i tɛ pan ko kunna mais a n'i ka jugu i kɔnɔ ka jugu o tɛ kelen ye i ni mun bɛ n'i teri danna ye walayi i b'a sɔrɔ i ni ala man di parce que o man di ala ye ni jinɛ b'i fɛ i b'a sɔrɔ duwawu b'i fɛ barika b'i fɛ ala b'i fɛ k'i tɛ kɛ janfanci ye i tɛ kɛ fitiriwale ye mɔri n tɛ k'i ma fitiriwale o de ye n se kɛ tɔ tɛ n yɛrɛ la yɔrɔ ne la don direct o ma diya ne ɔ mɛ ni dugu fana diyara n ye yɛ o ma diya n ye ko dɔ de don fagana ye jinɛtigi ye ne de ye fagana ne ye gundo fɔ fagana a ka bɔ hakili ma nka n b'a ta yira kɛnɛ ka diɲɛ na parce que ale ye faama de ale ye député kuma in kɔrɔ dɔ ye hali ni fagana bɛ yan n b'a fɔ a ye a tulo b'a la o parce que nafini yamaruyalen bɛ yan n ma mɛn nin ko fɔ dɛ o kuma maro an bɛ ɲɔgɔn bolo e bɔra ka denwuli kɛ e fila ni politikilama dɔw sɔrɔ e bɔra k'o denwuli fɔli kɛ ɲinan ni muso fila bɛ jiginra ɲinan maro e de taara fɔli kɛ o i labɛn i bɛ fɔli wɛrɛ kɛ tuguni o ye jinɛden ye o tɛ mɔgɔ den ye dɛ o kuma an bɛ siɲɛ wɛrɛ. baadini k'a nalen ko ka jigin a bulon jansa ka nabaga jansa lasi jɔ a ta la koyi n'i y'a mɛn ko kamara kulo ari mais mun dɔw la adamaden n'a jeli fɛnɛ n'o tɛ marunge ye fila de n'ala ne ma tigɛ yan fila ya o de la ne ni tɛ se kɛlɛ la diɲɛ kɔnɔ yan lasi ko ko sɛbɛn wa bi naani
jinɛ jugu jansa tɛrɛ waa tan tɛrɛ a hɔrɔnya tigiya donna tigiya min ta k'a laga saba wa bi naani ko ka biliya kɔni mara kɔnɔ ne ko a lɔri ne kɔ mɛ kan ye nɔ to na wuli ko dɔ de ma. a dan dɔ ka bɔ i ka lolo.